Balimao aw ni yakuma ala ka hera ka to aw be kelen kan bi ne be fe ka baro min ke aw fe o ye kalanko de ye an be fe ka kuma kalanko la kalan be se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnya la ni mɔgɔ min ye kalanden ye i be se ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ walisa i ka kɛ sisɔrɔba ye ani n'i be kalan kuncɛ a ka kɛ tiɲɛ la kalan minnu dira i ma i sera ka olu bɛɛ kelen minɛ ani i na se ka o baara kɛba ɲuman fana ye wagati kosɔn an tɛna se ka a bɛɛ fɔ nka an bɛna ɲɛsin fɛn dama ma n'i ye kalanden ye i kan ka fɛn minnu ta ka kɛ i jogo ye a fɔlɔ ye nin ye i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu tiɲɛ la mɔgɔ minnu bɛ kolo mɔgɔ minnu bɛ lamɛnni kɛ mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka ladilikanw lamɛn k'a daminɛ bangebaaw la ka se ekɔliso karamɔgɔw ma i k'a kɛ ninnu ka kuma lamɛnbaaw ye ani k'a kɛ o cogo kelen fana la kalan min bɛ d'i ma i ka o kɛ i ka taamaɲɔgɔn ye a kan ka kɛ cogo min na i ka kɛ o cogo kelen la a filanan ye min ye i kan ka sɛbɛnw caman fana kalan n'i bɛ olu kalan olu bɛ i dɛmɛ ka bɔ fɛn caman kalama min b'a to i ka kuma kɛcogo i ka sɛbɛnni kɛcogo nin fɛnw bɛɛ bɛ yiriwa kosɛbɛ min b'a to i tɛna to kɔ o kɔfɛ i ni mɔgɔ minnu bɛ tagama i ka olu fana ɲɛna tɔmɔ mɔgɔ minnu tɛ kalanko fɛ mɔgɔ minnu bɛ taa ni i ye ɲɛnajɛ yɔrɔw dɔrɔn la mɔgɔ minnu bɛ taa ni i ye yɔrɔ la min bɛ to i bɛ se ka ɲinɛ kalan kɔ i ka bɔ o mɔgɔw kɔ i ka tugu mɔgɔw nɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ kalanko sira taama minnu bɛ taa ni i ye fɛn yɔrɔ min b'a to i bɛ se ka fɛn caman ɲɛ dɔn kalanko la i ka tugu o mɔgɔw kɔ ka olu ɲininka ka olu kɛ i baro kɛ ɲɔgɔn ye o b'a to i bɛ se ka taa ɲɛ kosɛbɛ ani a fɛn laban o ye nin ye i ka jija i ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ a ka wagati kuma bɔ i kana taa ka fɔ ko ni min mana jigin ne kun na bi sɔgɔma n b'o kɛ walima min mana jigin wula fɛ ne bɛ o kɛ o dɔrɔn tɛ dɛ kalan kɔnɔ i kan ka i ka wagatiw ta ani ni kalankɛ wagati sera o ye kalankɛ wagati de ye i kan ka i yɛrɛ di o de ma i kana ta fɛn yɔrɔ bɛɛ la ɲɛnajɛ yɔrɔw bɛɛ tɛ i ta yɔrɔ ye fɛn bɛɛ fana tɛ e ka kɛta ye kamasɔrɔ e ye kalanden de ye i kan ka i yɛrɛ di kalan de ma n'i ye o kɛ o cogo la ala fana bɛ an dɛmɛ o sira de fɛ ala bɛ an dɛmɛ ani a bɛ hakilitigiya di bɛɛ kelen ma o la ala ka kuma bɛ an lajija k'a fɔ an ye ko n'an bɛ bibili senuma ta k'an dalen kitabu sura 3 verset 5 a b'a fɔ an ye ko an kana an hakili to an ka hakilitigiya dɔrɔn la an kana an jigi da an ka hakilitigiya dɔrɔn la nka an ka an jigi kɛ ala de ye ko ni an ye o kɛ ala bɛ an dɛmɛ o de fɛ ala an kana fɔ ko ne hakili ka di k'a fɔ ne hakili ka di donc n ka kɛtaw bɛɛ la ne jigi bɛ n ka hakili kan ayi ala bɛ an dɛmɛ an ka jijali fɛ ala bɛ an dɛmɛ an ka baarakɛtaw fɛ ka an jigi dalen to ale de kan k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ la n'an jigi dalen bɛ ala kan ala de bɛ nin kow bɛɛ dafa k'a di an ma n'an kɛra mɔgɔ kololenw ye n'an kɛra mɔgɔ ye minnu bɛ kalan kɛ n'an kɛra mɔgɔ ye minnu tɛna an ka wagatiw tiɲɛ fu o bɛɛ kɔfɛ k'a bɛɛ dafaba o ye nin ye an jigi dalen ka to ala de kan mɔgɔ dɔw b'a fɔ ne jigi dalen bɛ ala kan o la n tɛna baara kɛ o fana tɛ ni jigi dalen bɛ ala kan ala fana bɛ min fɔ an ye an ka o kɛ an ka baara kɛ n'an kɛra mɔgɔ kololenw n'an ye an ka baara kɛ cogo ɲuman la ala fana bɛ an dɛmɛ walisa an bɛ fɛn minnu bɔn an b'a fɛ ka kɛ fɛn min ye an ka kɛ ka kɛ sɔrɔba min ye ala bɛ an dɛmɛ anw bɛ kɛ o ye ala ka an dɛmɛ ka hakilitigiya di an ma hakilitigiya di bangebaaw fana ma ekɔli karamɔgɔw ma walisa ekɔlidenw ka kɛ sisɔrɔba ɲuman ye ninnu ye fɛn dama ye nin ye minnu ta walisa an ka se ka kɛ sisɔrɔbaw ye an ka kalan kɔnɔ ala ka duba an bɛɛ ye